أيها المغنطر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيه تراتا سوية هجرية باكلي أني كمناني أني بناني أني سبا سهر سفر مين هجرة سانكالو فلنا بسونيو مغاني شغناي ميلاد النصارى وكجاتي با فلاني مغاني كلي سانكالو تانينا بسوني ودورنا أمبي داودا بغو مسجد الرجاء وامبو كنو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا إلى آخر الآية. قال ابن جريج أن مجاهد أنا ابن جريج بولو كبو مجاهد بولو هذه أول آية نزلت من براءة. ونين دي آية فلوية من جينا سورة براءة كنو. يذكر تعالى للمؤمنين فضله عليهم. على بي مؤمنو حقل جيجي مسا من كرو تالينو أبي مؤمن حقل جيجي يفسمنت من كمؤمنو وإحسانه لديهم أني أكن يميا في نسره إياهم في مواطن كثيرة. أني ألا ينيميا من كمؤمنو نا يودمك كلي يروتشا منا من قجوتهم ما رسوله أيودمك كلي يروتشا منا كفرا كودمك كفرا كتشيدنكا. وأن ذلك من عنده تعالى وبتأييده وتقديره. ألا بير مؤمنون كد دم يسرو أيسرو ni alaka sembentiyali ni alaka demelide ani alaka latige la bi adadihim. deme musoro kele yoro wala nuka jate chayaye wala bi uddatihim umadde mekele yorola nu kala benye ayen yorola mede jama chama nyini galonka wotesega modde mekoy ay so no modde mede ay bun kasiri lamme akatta usiri la be min fonni ayat tawsiri la alay mu'minu deme na ka sembentana kala tigede amu deme ku ka jama kacare amu deme kula benendo de wa nabbahum ala anna an-nisra min indihi alay mu'minu hakli jigi ko demembe bo ale ala de fe sawa'u qalla al-jam aw kaswa hada muda aka jama ka dogo aka jama ka chawo aka do ko demente aw ka jama mbolo demembe bo ala de fe. فإن يوم هنين أعجبتهم كسرتهم. هنين دو مؤمنون كجماع تايا يوكبكو وما هاج ما أجدى ذلك أنهم الشيء
ka faro ko ma foynya umaye uka jama chaya ma foynya uma huneni do fa wallaw mudbirina illa qalila minhum ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam ubayu ko di kaboli fo jama kulu fitini ka fara ciden ka sallallahu alaihi wasallam summa najala nashrahu wa ta'idahu ala rasulihi wa lil mu'minina alladhina ma'ahu o kofe ala ya kaddeme ana ka sembentiya aya jigi ciden ka ani mu'minu munun faralen baka kama sanubayyinuhu inshallah ta'ala mufassala bun kasiri ko komi abena bange chogomi ka faran fanshiya li yu'allimahum ala yennin kede buruka mu'minu la dunya anna nisra min indihi ta'ala wahdahu wa bi imdadihi ala yennin ke buruka mu'minu la dunya de ko de membe bo ala de fe masamin kortalendo wa in qalla li jamu harina ka jama ka dogo de membe bo ala de fe fa kam min fi'ati qalilati ghalabati fi'atan kathiratan jama fitni chama joli joli be na ye sera jama ba chama mabijinillah ni alaka jenye wallahu ma shabirin ala faralembe sabal bawde ka donc mbali mo silamaw na ba fe ala kawdeme aka sembentiya soro jama fu falati intere aye jama nyini har ni jama min ka dogo tauhidi nyuman ka akida sahalenka aye jama nyini ka jama fara nyogon ka akida sahalenka ni jama fitini nube akida sahalenka ube sunnaka ala fahamu sarafu salih ala ka demembu nofe ala ka demembena men ni jama chayara chogo akida sahalente bal akida sahalen yere jama tesika fara nyogon ka pew yere ni akida sahalente tesika ke ni akida sahalente jama tesika fara nyogon ka yere abe fari kolo fara nyogon ka ku to nyogon ka de me dusukunte nyogon fe fara nyogon ka tesika ke abada nafa be fara nyogon ka minna fara nyogon ka min be nobo fara nyogon ka min be kafiru jatige ku lasira foni fara nyogon ka min kera akida sahalenka awala ka demen bode no fe fana ni aw yere yem misaliyata badri do mu'minu tun ka dogo ado me tanke ado alanya siranya be ala masoso cide masoso unu ka dogo ya ala yudeme kandagi do mu'minu tun ka dogo min ye kafiru ye batani ko kafiri de farala nyogon ka ko bena mu'miniya sila tunu madina setu ye dabalito ya do mi tanke alla nya siranya min be limaniya min be wa kafallahu lil mu'minina qitala ado alla yere mu'minu go kelela aye finye de bila kafiru la ka begge mi uhudi do tuma mi mu'minu utun kacha la bembu bolode me uye ciden soso ala ye kafiru la sula ka mobi wolon fura faula leson diruma uhudi do parce que uye ciden soso huneni do tumami unyagara ukabara uka jamala ko awnye batani fulade mogo shite sanna bi kwanka do ala yula jarabi ala yula jarabi awa silamau yere fana benni ndabara minna ankacha anye bedde fa bayiri gawde bora aye bo jinya kanye nin kaban yere ka kabaw yere late jama kulu ya kemin kausa awye ala yula jarabi janko aw donc ambe min fo ala ka demen dilolente jamala de ala ka demen dilolembe aka sabali de aka sir ala nyede akida sahalen ka soraw bolo naka dogo chogo ala ka demen bina men naka jama chayra chogo ala kote demente jama bolo koy demente labem bolo de demembe akida sahalen de bolo ni ala nya siraja ni ala yire ka demen ala biro de fone aya kono ala ko laqad nasarakumullahu fi mawatin kasirati ako wallahi mu'minu ne ala yawu deme kele yoro chamanna jahadu chamanna ne ala yawu deme
wa yawma hunayni don fana nyawu demede iji ajabatukum kasratukum tumamu aw ka caya yawu kabako aw nyagara aka caya lila aw nyagara aka jamala falam tughni ankum shay'a o jamain fana ama foynya aw maye anyagara ka kabaka jamala o jamama foynya aw maye وداغت عليكم الأرض دغكل كرولا أولا بما رهبت دغكل إنك يروالي من فلن أدو أكرولا أولا ثم وليتم مدبرين وكف آيا كودي أو بوليلا آيا كودي أو بوليلا bunkashiri ko ako minye huneini kakele akera fatuhum makka kofede sallinchini kalola hijriya sansegina asababu ye munye tuma mi ciden tilala fatihum makala aye makka dayele aka kun kuma sera kanye abolo makan ka ufana silamiyara ciden ni mogo batan de tara makka dayele la makka dayele li mogo ba fula ulu tubira wa atlaqahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam ciden yu bila uko uluma tulaqaw ciden ye munu labila ani batan de tara makka dayele ko fe ka ke silama duge ba fula tubira ka fara bataka batani fula tuma min ninkera ashera ciden ma kabila dobe ko hawajin ulu kabila ko ulu yu labbe ko ba fe kana ciden kele kabila wu kanyema de ko maliki ibn auf nedri kabila in kanyema e maliki ibn auf de nedrin kado sherifu fanay kabila doye sherifu ka kabila be faralemba kan bani jusami ulu fana ka kabila be faralaka wa banu sa'd ibn abi bakr ulu fana ka kabila be faraluka wa awja'u min bani hilal fana ka kabila mugo do faralaka me bani hilal ka kabila mugo munun faralaka ulu ka dogo wan nasu min bani amr ibn amir ani mugo do kabila do be ko bani amr ibn amir ulu fana ka mugo do farlemba ka wa awf ibn amir ani awf ibn amir uyu nyeshi kata kele yoroma unu ka muso nu ka demisen fitinu anu ka bagaw anu ka nyameu waja'u biqaddihim wa khadidihim aw unu ka makurbanu ka demisenu de bede bora kana kele yoroina hawajin unu kan na fulo beni dew ni muso bede bora kata kele keneka nyameu ba ewa bisu ni nye sagaw baw ukam muso ukademi senu kama ko una bede bora ciden bora kana uma kisini nema baka ciden fana baka kele boloina bata ali ansari li muhajirin ani bafula tulaqawula donc kera batan fulay ciden ni nunun de tamana kata juguma ini jugu nunun benna makani taifa ni nyogonce yoro dobe bafo hunene makani taifa ni nyogonce unu benna o yoro de la fakana fihi alwaqtu fi awwal an-nahari fi qalasi subhi kele daminana tile kun folo de la mana o ya soro sogoma dade do dugumaje dibini bala sogoma wakati dugumaje dibini bala ciden naka kele bolo nana forolama do de tumbe faralama do yoro do de tumbe yirutu de do ja hawajinu ukabila ulu bese binye kala fili la kosobe ube tara dogo o foroyi ewa minye o yirutu adinga utara dogo ye o ciden ne silamu nale ulu tado ko nunun dogo lembe yoroina o ya soro fajirni wakati do dibini bala ciden ni jama donna ye doro ja nunun bebe dogo lembe tuin kono ye foro in kono ye u bede ye u ka ewa binye kala u sinya kele ka firi mo ma komi sanji bena u machogomi ka bamuru foshi
ka biɲɛ fili dɔrɔn biɲɛ bɛ filaw ma komi cɛ kelen bɛ biɲɛ fili cogo min ka biɲɛ fili mɔgɔw ma tɛ u ka masakɛ u ka ɲɛma de y'u ɲamara ni nin cogo ye fa inda zalika walla almuslimuna mudbirina nin kɛlen silama bɛɛ y'a kɔ don bolila fo jamakulu fitini kama qala al-azza wa jalla komi ala ya yɛrɛ y'a fɔ aya la cogo min u y'u kodi u bolila ciden sabatira o y'a sɔrɔ o don ciden bɛ faliba de kan u b'a fɔ fali ma sahabaa parce que ciden ka sɔw filɛ a ka bamuru filɛ a ka faliw filɛ tɔgɔ de bɛ tunba bɛɛ la a ka faliba min ye sahaba ciden tun bɛ o de kan ciden b'a kɛ ka fali gosi ka taa juguw ma Abbas o b'a kɛ ka fali kiniɲafan sen tɛmɛ a b'a kɛ ka mina Abu Sufyan bɛ numayanfan sen tɛmɛ u b'a kɛ ka mina ka giriya pour fali kana teliya ka taa juguw ma mais ciden kɔni yɛrɛ b'a fɛ ka teliya ka taa jugu de ma olu b'a mina pour a kana teliya ka taa o kɛlen ciden sallallahu alaihi wasallam a b'a kɛ k'a fɔ ilayya ibadallah ilayya ana rasulullah wa yaqulu fi tilka alhali ana an-nabiyyu la kadiban ana ibnu abdul muttalib ciden ko alaka jow aye sagi kana ayena ne alaka ciden de ne nabi nyuma de galon tala ne abdul muttalib dende ni nyece fariya danye bebi yere nyini ciden be fali de ka atese boli yere la kosobe abode ka bake ka fali mfana ka goshi ka takafiru ma abafo ka afa to daka puru ka do ko ale de do wasabata mahu min ashabi qaribun min 100 mugo mi sabatira ka fara ciden ka seba wala mugo keme nyogona do ko mugo bishegi akera mugo keme akera mugo bishegi yo abubakar be sabati bagawla munu mabodi nu sabatira ka fara ciden ka abubakar be ulula umar ibn khattab bula abbas bula ali bula fadl ibn abbas be ulula abasu fena be ulula wa ayman ibn ummi ayman o be sabati bagawla anu usama tabun jeydi ani nunu na nyogona nunu maboli nunu sabatira ka fara ciden ka mo bi segena ube mo kemenna o ko fe cide sallallahu aya binanke abbasu nyamariya abbasu tunya moye ale kan korota lendo kosobe akan kabo aye abbasu nyamariya ko akan mo wele kana abbasu ye welelike ako ya ashhaba sajarati yani sajarati bayatir diwan التي بياه المسلمون من المهاجرين والأنصار تحتها على ألا يفروا عنه منا عباس يني وللي تشوكي كو إري دونكو إري جمع هدبية سام مغمونو يلاهرو تاچيدن إري كرو كافو أمبي كلك إنوفي فو أكامبي فغانت بولي أيو ولني إري ريه puru hakili ka jigni lahiru la ka fo sebon an wunun fule ka bole ay lahiru ta cidenye ka koro ko abe kele ke cidon ne fu ka be fagate bole mo munun ye lillahi ta ay sagi kana ayu wole ni ni fajala yunadi bihim ya ashhab as-sumura atu akerabu wele yirinde to ko sumura mu'minu ye baya ke ni yiri koraye sage kana waqatu dola abafo ya ashhaba suratul baqara abafo me nunjuru sage har ni mu'min kan nyame na bafiru jugu nyela atara do be nyela kusugula nu yere ciren ko allahumma an akunti allah illahi dum min tanye abo ashrafi o kofe abulo fale cence aya bila katuma fama baghiya insanu minhum illa asabahum minha fi aynayhi wa fammihi tege fa cence mbone kata juguma mugo simato jugula fo cence intara do inye fulala ani da
ma shagalahu an qital min yi sugula kabo kelema kelen kelen nya fura fara cencen de la ani da ni bo o tunina ani be nya e wa trekela o e sugula ra kabo kelena ibe bo min kalama silamo be ni faga silamo ushera kafiru man nin chogola ushera kafiru man nin chogola katugu kafiru ko kuge ushera kafiru ma uyuge uye kafiru kan na fulo fara yogonga ka kuma surunya na fulo fara le yogonga ciden ne aka sheba usagira mu'minu sagira kana makka tuma musera yoro do mali zarinata tuma musera o yoroma oni kelei usere o yoroma ani kelei tile muga nyogona ciden bafo parce que huneni ka kelei na fulo chamande surla ciden maso kan na fulo intila jonna uye tile muga nyogona ke man na fulo intila asere na jarinata asere o yorona ore ciden tama kelem bala uka mugo munum bolila la alla unyema tumbe ulula unana unatubi unala tile muga temenen kofe ni kele temenen ni tile muga nyogonai unana uye ciren soro o yoro ina makka o cide uku ulu tubira uslamiyara bo ciden ko basitala minya kan na furin koniye atato ye obetila munu nye keleke obetila ulu ni nyogonje me minyi aka demisenu ye anaka muson ulu be sage awma cide nyu bila swala ukan na fulo tilalila anu munu nye ukan muso munu minana udde munu minana juma abe juma sugantiya nununa uko ubu ukaddew anu kan muso ube ulu sugantiya na fulo inga utunyu kan muso mununu de mununu kan mo munu nyana mayamina abeta sittati alafi mo ba woroma o min mina len tumbu bolo donc cide nyen na folo aye ulutila kele woni nyogonche ne minyo kan muso unu dew aya uluta kasaguma alu dew nun kan muso saguma men na folo ko ne tilala kele woni nyogonche me ukanyema minyereye ukanyema nyere cide nye osage kata aka mugo ukanyema yala parce que silamira akota ibeka ke ikan mugo ukanyema ewa ado cide nye utiya mi atan malik ibn auf nedri hawajinu kanyema tunyode cide nye nyame kemeta kadama aya so kanyame kemeta kadama akota nyike ka mugo nyema ale baitu yere dila ka ciden tanu bunga surbe baitu nonondo yere aye baitu dila ka ciden tanu donc minye hawajina kele uneni kele akumba baw nonunde do qayyarahum bayna sabihum bayna amwalihim faghtaru sabihum ciden yu bili swadela akan na folo ani ewa aka demisenu na ka muso munu minana nyaw bila ka swala na yemin suganti nim fulalo bedde awma o yo kadde nu ka muso sugantiya cide nye wuluduma me minyen na fole wotilala ewa kele wuni nyogonche bo hunene ka kele ka surunya o yenninde o ala bake kode foni ayaw kono ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وكفى على يك حكلي جيجي أيو جيجي حكلي شيجي أيو جيجا كتشيدنكا وعلى المؤمنين عن المؤمنون وأنزل جنودا لم تروها على يكل بولو جيجي أدو كمؤمنون دمه هنيني دو كل بولو من المؤمنون مؤيه oye jumaye malikiyaw uneni do alay malikiyaw jigi wa ajaba alladhina kafaru mu'minun kafiriyara hawajinu ka kabila lakka munun kafira ala yawlul la jaba wajalika jazaa'ul kafirina awaninde kafiri be kasaray ala bolo kafiri ni matubi ka boy ka kafiyala
ala bi sara sara ko jugula jinya kono ya ibita to soro nyi lahara ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم ثم يتوب الله من بعد ذلك لمن يشاء وكف على بنا توبك نينك لين كفه على بنا توبك مغويه مغمنونيه على جياك جونا والله غفور على جون ستر بغد جنوب النبي ستر جنوب كابا يافيه hinna bagade alay nabe hinna ka jonna don tobira an ko kelen ko feni tile muga nyogonaye hawajinu ka qabila munun tum bolila nu masoro usagira kana ka do islamiyala ala kambe wuludema unyema boula minni auf ibn malik an-nadri usagira kana tubi udonna islamiya kono cide ñu bile ka suwala u kan na folo anu kam e wa mo minane unu nyogonche u yew kam go minane u sugantia cide ñu ulu dima men na folo tilala kele kala nu nyogonche يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم ni aya ala be mu'minu nya mariya mu'minu munu seneyalendo dinan wajata o ka dina seneyalendo u yere ka jati seneyalendo ala yu nya marani munye ku ka mushriku ge mushriku munu nu ka dina sobilendo uka akida o sobilendero walla yaghrabuhu ba'da nuzuli hadhihi al-aya kunni aya jignen kofe ko mushrike kana gere are kabala de ni aya fana jigne o kera hijira san konontonna de hijira san konontonna cirenya abubakar siddiq nya mariya akata hiju kenu mogoye kalib ali ibn abi talib fara abubakar siddiq ka o ka woleli ke jamala sallib do minye yawmul hajjul akbar ka fo mushriku ye konni ninni nan temena minye hijra san konontonnay an kana mushriki ye alikaba mushriki kana gira alikaba la de wode aya fulen ninye ya ayyuhal ladhina amanu mu'minun aw munul liman ya haqiqa innamal mushrikuna najasu mushriku ka aqida ukaddisu kuna siru kadina asobilendero ni doni ke bawo do baninka ni ko najasu uka aqida inde sobilendo sino mushriki yere fari kolo sobilente de ni ema sobe yala ayere fari kolo sobilente min ka aqida inde sobilendo ema ye abedaga silamake yahudiya muso ye mushriki da abedaga kafuru na ya sura fari kolo sobilendo ate daga kafuru na fari kolo magarila ibe sobi kerece muso mushriki do kafiri de do abedaga silamake kafuru fari kolo sobilente de aqida nunu de sofilendo foni yere sofe min ka fari kolo la sino ka fari kolo sobe aqida inde sofilendo awa mukisuru ko ka dina o ka aqida asobilende do fala taghrabu almasjid alharama o kana gere alaka misir horomalenna bada amihim haja o kanyina sayin kofe o ka sammin fulani yennin kofe kana gira alkabala waye hijra sankonon tonade hiju farda yara hijra sankonon tonade me cide nyere tese kata hiju la parce que mushriku warne alikaba munumunu ulankolon be alikaba munumunu ciden tafe aleni mushriki ka alikaba munumunu nyogon fe ube ani mogol lankolo aka alikaba munumunu nyogon fe o tese kake wala hijra sankonon tonna cide nye hiju forome ka Abubakar ke nyemai ali ibn abi talib bila nofe o ka woleli ke jamara ni nyinan sante menan kana mushriki ya o de woleli fulene usobilendoro ukanana de nyina ukan nyina min fuleni nye uka sam min fuleni ninte menon kofe kana yale kabay kana gelare kabala min hijra san kono tunay o in qiftum aylata mu'minu
ni ausi dana fantanya de ye na sirana dese de ye fasawfa yughnikumullahu min fadlihi insha wajibi alaw bena aw kariya na ka fasamanta na jar alai parce que kafirin nunu mushrikin nunu ulu fana de ni balo tumbe na hiji yoro la ni mu'minu ba sa ubolo fengo fe ni balo ye ani jago mina mushrikin nunu de tumbe na nay alikaba hiji wakati mu'minu ba sa ubolo tuma min nin kera ko nin nyinan temena mushriki kanana alikaba mu'minu jorola a ko nin nunu mana nunu ni marchandise de beda ulu de ni balo bena donc geleya binan soro de dese bira fanta binan soro de ni nunu tena hijiro la tuguni ala ko ay naw sirana fantanya de le ala baukariya na ko kafa samanta na jaray awayo ke fana mushrikinu marchandise min tumbena ni balo min tumbena ala ya fale ayele makake munye kan ni songo mina yahudani nasara la ala ya fale ka fode kan ni songo mina yahudani nasara la yahudani nasara bu kan ni songo ta kana di mu'minu ma ode bilala tanke mushriku genna munin na fulo min tumbena yahudiyani nasara ulu kan ni songo bilala unola ala ya ra amprasewla inna allah ala alimun ala yedoni masade abe fembe de do hakimu ala kodo masade na ye koko ke ayake chogo mi akanka ke chogo de la abe ke be ko beke ake chogo nyumande la قاتل الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ألكم مؤمنون أي مغوكلي مغمون مليمنني علي ومليمنني دولبي ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله علينا تشيدني من حرامية ولومو حرامية ولا يدينون دين الحق وتدينني دين تشيا لما فنايه نمغو سغو أيوه وكلي نايو سو يرو من الذين أوتوا الكتاب نمغو سغو avec soro mogo la mogo munu ni kitabe diru ma yahuda ni nasara ayu kele hatta yutul jiyatam fo kan ni songo di awma an yadi u bolo kana ni songo di awma wa hum saghiruna u dogoyale donc tawsirikela u do tara ninde fe ko min ni songo e ko abe mina yahuda ni nasara dorondema ko pasga la yahudu de foya min alladhina utul kitaba ko yahudani nasara ni songo be mina ulu de la ani majushiya ko parce que hadisa sahlen nana majushiya li hajara ko cidenye ni songo mina ulu fanala ko ola yahudani nasara ani majushiya ko ni songo be mina nunun de la ni saba min fule ni nye kafo no songo be mina nunun na sosolite nunun tala be bennen kan ni songo be mina ni sabala min majhabi wore wala ko min majhabi malikiya alaikum mugo ye kafiri de ni songo be minala kafir be ikera yahudi ikera nasi ikera majusha ikera arabu ka kafiri yo fe niye kafiri de condition be minila ode maliki kama jahabi uno fana yu kadella ke munye al-hushayb amru burayda ibn hushayb ka hadisa al-burayda ibn hushayb ka hadisa ni cide hadisai odo ante menaka der sulaya burayda ibn hushayb hadisai be muslimu kono ko cide nabe kele bolon saraya nabe aci ube kele bolon ko abe wosiyake kele bolon nyemaye
ti kere kere ya ka wasiya kiye ani ka wasiya kiye silama munun bi no fe ka hera kuye donc aba fo faiza lagaita aduwaka nini ka jugu benna ko saba de bila koro ko folo awele kana silamiyama nama muso silamiyama ikan ni songo ko faye na so noma afula be ni songo di nama so ni songo koma sabana ika kele ko burere tabun husebe ka hadisa min fulene ko ciden ko jala gaita aduwaka ko ama yahudiya fa man nasarafo akunni ni ka jugu min benna de doro o jugu kera mugo sugu ni ka jugu min benna ko ciden ko wele kata ko saba dola kelende ko ciden ma yahuda ko ni nasara ko fo ko mugo islama jugu de ni na benna ina kerela ko ni songo be binala minye imam na maliki benin daka nyaye bune usemi la rahimahullah akasarahu kono tumami buretan husebu ka hadisa aya sarahu ako delila benni hadisa la konni songo be mina kafiri bedela ako pasike ciden ko jala gaita duwaka ko ciden ma jugula ko ni ka jugu benna de useminu fana bode griya konni songo be mina kafiri bedela o hadisa koso useminu benni aya tawsirike akonni aya fana bayira konni songo be mina kafiri bela ayo fo chogodi ko pasike ala ko aya in kono قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق أو أكو كافر ببنينك أكو كافر ببنينك كافر بمال لمناني على كافر مال لمناني دولا باي كافر بد ما بين حرام على من حرامه كافر بد تدينا نيومانكا أكو من الذين أوتوا الكتاب من فلانين أبيكم على كافر فو كساريكا كتاب دونك فنا كركريا كفارا كردو شما بكافر بدتا كافر بد فورا من الله ساغرا كتاب دونك فنا دمنا كركريا كوفو آية يكونو mais ate komi ko aya in kere no ni kitabe dunke dorain kafiri benni la halala ako ni songo be minala donc ko inye ninde ni songo kamina yahuda ni nasara la ani majusha sosoli to la don ko no nyonji ne ka mina kafiru to bela sosoli bala ni bumbaji kad ko la jawya le nyinin ka ala ale ko sabai sosoli to la ako min ye kafir to sosoli nanala mais ako tiala ni silama nyema min be awata tigi ba kasola na ye kafir min kele na yere yado masalaha bala har ni yahudan ni nasarate majushatan kan ni songo minala na ye ni songo mina delila ubata na ya ye fana masalaha be silama masalaha be minna nkana ni songo mina nununa nku kele de ku fagare ako dagara ya ku kele ku faga ako silama nyema ba kasola mugo to kafiru to kan ni songo minana ni mina baliya ako silama nyema ba kaswala delila ba fura bela donc nin ka famu donc an yaddi hum saghiruna tawsir kala do ya tawsiri ko yahudiya ke ube nasara ke ko na bina kan ni songo di ko ayere de benanai silama nyema ba abolo mina ka bolo tolomi ka bila kofe ka ja ko minala ko an yaddi hum saghiruna koroninde mais tawsir kala nyuma masonni mana an yaddi hum saghiruna u yere bolo kana di u dogoyale ku yoro dogoya silamay hari ni silama nyema be santani duru de la e yahudiya ni ika koronaye iye ma bay togo ye ka mo ka nyema togo ite mo ci ko kana ni kan ni songo kana ni silama nyema iyere de benanay iyere de bolo benanay ka dama yaddi koroninde ire bolo de kana ikan ni songo di silama nyema ma I dogo yale fana I bolo benati mais ni songo ko min fulende nye atem ewa musoka ate demisenuka ni nye jomra lewnye atuka doni ke bawo do ba kayre munun korola che korobaw muso korobaw ate uluka mana che munun beshe ka keleke do har ni islamiyya sarebe nambe ni songo bila yahudani nasarani kafiru munun ka che munun beshe ka keleke ni songo be bila wulude ka ni sebuye fantan yere yoro dobe yere ni minye fantan ni songo se taye islamiyya sarebe bi kabwaka
munum be se ni kelekelaw ye shebu ye ni songo be bila ulu de ka u dogo yale donc ni nya yiranna ko ewa minye yahuda ni nasara u kake mogo de mogo mini nu dogo yale ndo ni silamu korta lembuka silamiya sariyala yahuda ni nasara e kafiri de ulu kake de nu dogo yale mbe silamu koro silama debu sanfe ko de yato ciden ko la tabdawul yahudan wan nasara bisalam wa idza laqaytum ahadahum fi at-tariq fadtaruhum ila adyaqihi ciden ko akana yahudan ni nasara damina ni salamu foliye una manka akanu bonya nanu benna kwabu damina ni salamu foliye una manka akana yahudan ni nasara damina ni salamu foliye nanu benna sira la fana sira korola silamu be siraka yahudani nasara be siraka sira fana korola aye yahudani nasara aye wudu pushe akatu bila sira kerefe silamu de taye dugu kolo silamu de taye sira yukateme ninde sharia amma fo ni sura yirwalendo yahuda kebe e wa sira fana ebe sira fana ikata nyoni de la nyini de ni sira korola teme yerote ambutasi bala yahudaw bala nasaraw bala ni fanga be silamaw lambe yahuda ni nasara pousse katu bila krefere silamaw kateme ande tay dugu kolo ande tay sirawye kafiri dugu kolo tabulo cide nyen ninde fo sallallahu alaihi wasallam me nimbe sisa silamaw de moso lendo sisa munya la sama anka dina mina baliya tawhidi baliya sunna baliya salafu salu tumbe famu min ka o bilali o de yanke nan an dogo yalendo kiri fora ni silama kan ka taka kafiri segere o be kafiru de bolo silama ka sisa ko turna kunka tanke dina bilala balmo o de koso ni angulila ko yahuda ni nasara kana ewa silama ani kafiri kana kene njoyi kana kene ubafo he kwa ya bonkoro chire ni yahuda usigira madina ko chire ni nasara usigira madina usigira chogode eni yahuda ni nasara bella hala mina chire ni yahuda ni nasara tumbola hala de la har chire nyeretew ayo umar ibn khattab madina yahudiya munun tumbe umar ibn khattab ye sarati min sabe ani madina ka yahuda ni nyogonche mahidina ka kerche ni nyogonche aya lamme ke bunkasiri be min fola ako ninde koso ako umar ibn khattab ko anana abdurrahman ibn qanami al-ansari ko anana ubolo qala katabtu li umara ibn khattab radiyallahu anhu hina salaha an-nasara min ahli sham ko alayya letri sebe umar ibn khattab tumami umar ibn khattab ayilla hirudo ani sami kan nasara woni nyogonche umaru ya alede ci ko akatan nasara uma nasara nyema yere ka kuma nunun fo abdurrahman ibn qanami ku sebe akana nuge ako ale tare letri sebe rola ako bismillahir rahmanir rahim haja kitabu لعبد الله عمر أمير المؤمنين من نصارى مدينة كجا وكجا أقول يدلتر دامنا بسم الله الرحمن الرحيم أقول نيجي لتر مي على كجو عمر مؤمن كنيما ولتر ده نيجي أن النصارى نندم مسنا كان نصارى نيجونشة إنكم لما قدمتم علينا سالناكم الأمانة نصارين دكا كما فلان نيره جاي مباسافي أكو أو سلامو تمامي أنا أمة أنك دغو كنويا أنيا نيناو في كو أكا حكلي شيكي كانكا أكا ننفغا أكا ننكا نفلو مننا أكا حكلي شيكي كانكا لأنفسنا وجرارينا وأموالنا وهل ملتنا أنيا نيناو في aka hakili shigi ka anyire kunka ananka juriya ananka nafulun anif mogo banka dinaka anyaw nyina aw silama ufi wasaratina lakum ala anfusina awa anya sarati anyire ka aw silama wiye
alla nuhaddisa fi madinatina anka dugu min fulenni nye ante fen kuradila wala fi ma hawlaha deira ana anka dugu in kerefe deira oyen nasaraw ka bato yoro dede anyi sarti tawye anka bato yoro kura munum bambolo ni ote anyere ka dugu in kono anka dugu kerefe ante bato yoro kuradila wala kanisatan ante igiliji kuradila wala qilayata wala sawmata rahibi qilayata fana yukabbato yurode sawmata rahibi ukabbato kelawu fana bellankolonya yuro mununa anto yuro fana kurakuraya wala nujaddidan ma khariba minha awa ankabbato yuro fana na ayuro min karila gurujala anta kurakuraya ambo to atogola anyo saratita awiye wala an nuhyi minha ma kana qutata lil muslimina awa dugu kono ni silamau de katta manche bola wulu ka pie de bola ko ni silamau de tay o dugu kono masina ante soma ka fendilo ola walla namu kana isana an yanjilaha ahadun min al muslimina fi layl wan nahar an nasarau anyi asarati aw silamau ye anyireka ko anka giliji munun fulen nye ni silama min ni abe bottama yoro de la na ko abe jigi an ka igiliji kono sufela do tilefela do anta bali wa an washa abwabaha limarrat wa ibn sabil an saratita an nasara an saratika nyereka an ka igiliji da ambu da bonya teme bagaw ye teme baga min ni ba fe ki yire la fe ube siradon an banka igiliji da bonya uye وأن ننزل من أرينا من المسلمين 3 أيام نطعمهم أن يسرت نيركا نني سلاميا دونا ميني أمبا مناكا بسم الله كلا دومني تيلي سبا أن يسرت نيركا ولا نعوي في كنائسنا ولا مناجلنا جاسوسا مغو نابي ولي كو ابي سلامو كا كو دي سوغبي كا سلامو كا كو جوغو سوغبي كانا وفو anto tigi bismillah anka igiliji kono anto tigi bismillah anka so kono anyo sarete tanyere silamawe mogo yislamo ka ko dugu sege bagade anto bismillah anto jigi anka igiliji kono anto jigi anka so kono wala naktumu qissa lil muslimina anya sarata nyireka ante jamfan dogo andu sukun kono silamai silama jamfanta dogo andu sukun kono wala nu'allima awladana alquran anya sarata nyireka silamawiye antan ka dawun lakala qur'anala krece dawun an ka dawun antu lakala qur'anala wala nujihura sirikan wala nidu ilayhi ahadan anyi sartike anyireka fana ko ante fulan kafoya bange ante woleleke kat ante moshi wole kata fulan kafoya mafana anyo sarata nyireka ante anka fulan kafoya nunum bange keneka ante moshi wole kata anka fulan kafoya ma wala namna ahadan min jawi qarabatina dukhula fil islam ija araduhu anya sarta nyireka nambal masru ko abeddo islamiya kono anta bali anyo fana sarata nyireka silamawiye nanka bal masru yere de ko ale beddo islamiya la anta bali wa an nuwaqqira lil muslimina anya bila nyireka sarati kono kambe silamaw bonyade wa an naquma lahum min majalisina ija aradu lil julusa anya sarata nyireka ni silaman minna na an ka sigi yoro la ni ba fe ka sigi ambe wuli an ka sigi yoro la ika sigi anyo sarata nyireka walla nde tasabbaha bihim fi shay min malabisihim fi qalanu suwati wala imamati wala nalaini wala farq ras anya sarata nyireka ante silamu gonko nyogonya uka fini don chogola uka doluku finu don chogo antu bonko nyogonya la uka banku fula don chogo antu bonko nyogonya la uka jalamu don chogo antu bonko nyogonya la uka samaru chogo antu bonko nyogonya la uka kumpenye chogo antu bonko nyogonya la silamu be fengo fenken ni nyam banta ke chogo were de la ante silamu ta nyogona te wala natasabbaha wala natakallamu bi kalamihim wala naktani bi kunnahum awa silamu ka kuma ubu ka kuma chogo min fo ante kuma uka kuma chogo la mana uka arabuka anta fo
ewa anta anka togo wele mana ni silama ba fo aba abdullah aba abdurrahman anto fanate wulubi togo wele kuniya munum bola anto o nyogonate wala nerkab surujan ni ambe yele fale kaw ambe nyere nyame kambe yelo soka ante kirige kala Allahu akbar ante yele soni kirige ka anta yere ewa kirige ka wambo to silama de bolo anyo lahidu tabuye wala natakhalladun suyufa nambeta yuro ante bamuru dilo nyerela bamuru yes ewa silama de tawbe jihadu kenay nambeta yuro ante bamuru dilo nyerela wala nattaqija shay'an min ash-shilahi himu fenye kele mina de nambeta yuro mi antota wala nahmiluhum ma'ana anta takafaranka fana ka duwanka minawla anyo lahidu ta silama ye sarati kono wala nanqusa qawatimana bil arabiyyati an ka ewa katimu bolonan negon ni be ko bolon konila iyado folola arabu muyi bolonan nege dila bolonan nege sanfela la ibe arabu kando sebay dogu togo sabala do be femure sabala anya lahidu ta silama wi an ka bolonan nege kante arabu sabaka an ka bolonan nege ante arabu sabuka wala nabi al qumura ante dolo fana fere kene man silama baye wala nujaji wala an nujaji maqadima urusuna wa an nujaji maqadima urusuna ewa minye ankun kolo minye anten yoro ambo o kunshi tigede ko kofere puno an silama kana bonko nyonya ankun shigi adamina ambo kofere wa anna lizima zayyina haythu ma kunna minye an nasarau ka don finin an bode ke ambe yoro an yire kan nasarau don finin an bode kan masiriye munu nya an bode ke ambe yoro wa anna sudda jananira ala awsatina minye an nasara ka sentiri sugu min be sira ancela ambe yoro an bo sira ancela pura ni silamo ka bonyo kono anyo bila an yire ka saratin kono walla nujhira saliban ala kana isina min yanka igilijun ye ante kurabila anka igiliju kana beye aw ko jamaka ta fanga ba awla igiliju fule kurande ba bela sanfe ni fanga be silamiya la be kanka kare ka boyede afule umaru ka sarti kono nasaraw yere ya bilu yere ka anka igilijun ante kuranke anka igiliju la ka bange walla najhuru sulubanana wala kutubuna fi shay min turuq lil muslimin wala aswaqihim min anka qur'an nunu nye anka qur'an ananka kitabun antu bange silamu ka sirawula antu bange nu be silamu ka sugula anka qur'an te silamu ka sirawula anka qur'an te silamu ka sugula anka kitabun an kan nasara kitabu te silamu ka sirala te silamu ka sugula anyo bila anyereka wala nadribu nawaqisana fi kanaisina illa dariban khafifa anya sarata nyereka fana anka fulen nunu nambu goshi haranka igiliji kono ambu goshi de hakke de la antu goshi kosobe nu kambe bo ambu goshi doni de o kankana bo wala nirfa aswatana bil qira'ati fi kanaisina fi shay min hadaratil muslimina anya sarata anyereka an fenwo fenye an ka kalande an ka igiliji kono tanke ni silama be an tankan korota nan kan kalai ni silama ba me an tankan korota nan ka kalai an ka igiliji kono ni silama ba me wala nuqrija saninan wala buusa aw an ka sallim minye fetin minye ko sanina o yen nasarau ka feti de ante bokkene ka ni silama ba nye buusa fana yu ka fi al buusa lin nasara kalsi sigai lil muslimin buusa nasara bolo abe ko min ni silamo ni sanji gelera be bo kata sanji ni salli minke bo namban ka salli ni sanji ni sallike ante bokenema kake awa anka fetiu anka salli min babunu nasara salle ante bokenema kake anyo sarti bila anyireka wala narifu aswatana ma amwatana nannan ka sumin beta kaburula antan kan korota ka farakade nannan ka janaja min beta antan kan korota ka su nofe
ولا نجهر النيران ما هم في شيء من طرق المسلمين ولا أسواقهم ننك سو من بيت كبر لا أنت تقو أنك سو كوني تاسمي سلامو كسرلا وبه سلامو كسولا أنت تاسمتا أنك سو نوفي ولا نجاورهم بموتانا أنيا سرطان يريك سلاما سلامو كبر بيرو يرو أنك كبر تتا وكرفي أنت أنك سو كبر بلا سلامو كسو كبر كرفي نسو سلامو كبر سو بيرو مي أم بيتان كبر سو بلا يرو ورده أنك سو تبلا سلامو كسو كرفي ولا نتغج من الرقيق ما جرى عليه شهام المسلمين جو ni silamaw de ye kɛlɛ kɛ ko sɔrɔ kɛlɛ la anw to se k'o jɔ in kɛ jɔ ye abada anw to se k'o mara wa an nursida li muslimina an y'a sarata n yɛrɛ kan n'an ye silama min ye yɔrɔ min a filila sira la jaa ko an b'a bila sira la n'an ye silama ye yɔrɔ min a filila sira de la kungo kɔnɔna la yɔrɔ dɔ la an bɛ sira yira la an y'o bila n yɛrɛ kan wala netlu alayhim fi manajilihum an y'a bila an yɛrɛ kan fimo fenye silamu ka ko munun bu ka so kono ante an yɛrɛ bila kambe olu lajɛ kuma an bɛ bɔ olu kalama maana ni ka so ni silama ka so bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ an tɛ se ka yɛlɛ an ka so ka ko an bɛ silama ka so kɔnɔna lajɛ an y'o bila an yɛrɛ kan bali a tun bɛ umaru ka saratiw la kafiri ka ni ka so janya ka tɛmɛ silama ka so kan parce que ni ka so janyana ka tɛmɛ so kan ni b'i ka so sanfɛ i b'a ka so kɔnɔna ye an y'o sarati ta an yɛrɛ kan قال فلما أتيت عمر بالكتاب عبد الرحمن ابن القنمي الأنصاري أقوى لتارا لتري سبي نصارى كين يريد باكي كان نونو فايد أبو سبي أقول تمام يا لتري سبي أني لتري نانا عمر بن الخطاب ما جاد فيه عمر يدو فرقا ولا نضرب أحدا من المسلمين أو أنت سلام سبوه أنت سلام بوه عمر كو كفرقا o ka faraka sarati kono ate silama sibugo saratina lakum zalika la anfusina letri laban nasara ken yire ko ako anyin ni sarati anyire ka wa ahli millatina ana anka dina mugon wa habalina alaihi amana anyi hakli shigi mi danna yamina ninka fa innaha nuqalafuna fi shay mimma saratinahu lakum awanni an fulika sarati munun ta'awiyati nanya akelen kelen nanya soso wajafna ala anfusina fala jimmata lana donc an yere de yaw bila an yere la lahiru tan awce abe min kan naba kana wa gari halla lakum minna ma yahillu min ahli al-mu'anadati wa shighari wala abe min ke mogo kanna gelewna abe min ke ni mogo min yaw soso adagarawiye akoke anna nanyen ni sarati kelen kelen tiya bunkasiru kono umaru ka sarati fulede ni saratu de severa umaru ni nasara munun tumbe madina ni saratu de severa uni nyogonche ona tabe tumami umaru nana fanga soro kata ewa madina yo kana khaybara o ni arabu yere kam mara yahudani nasara genna kabwa bela parce que cide sana ka fata yo fa ko dina fula kana ye hijaji jamana ka arabu kam mara ye yoro ko dina fula kana ye arabu kam mara la dina fula kana ye tuma misilamu ye fanga soro uyu begge katanu be dina fula hari sida dina fula te saudiya qibla fula te nyesiro fula te kelempe be aw be chogodiya min wulila cide ni yahudaw sigira de sebo ni yahudaw sigira unu sigira chogomi ateta anyini ngo kitabu delalen ben ninka bul khaymu bro ahkamu ahli jimmati kitabu delalen ben ni na bul khaymu bolo ahkam ahli jimma ko kafiru munu ni annu sigira kiri munu kanka annu che sartu munu kanka annu che kitabu do dilala nin fana kay bul khaymu bolo atota walaje aw minanendo fo gono hari bi aw de ba ko de ko sideni yahudani fe sigira ba ko abeta cideni kere la hawla wala quwwata illa billah alaka fanga di silamo ka boda di silamo sino silamo be min no be to ya ma dandela be kuma silu dandela bi foni allah hinnalu la nusa gira katu kadinama ambe ala dilala ko de no yanye subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik
ko dɔ ko min ye n'i bɛ muso ɲini ko n'u b'a fɔ wɔrɔ fɔlɔ ani wɔrɔ filanan ani wɔrɔ sabanan ko o bɛ cogo di. Bon ninnu bɛ an ka laadaw de kɔnɔ, ninnu tɛ silamɛya sariya kɔnɔ. Silamɛya sariya ka muso ɲini cogo an y'o fɔ. N'i ye muso ye a ka di ye i bɛ taa a ka waliju de fɛ, i bɛ ci cɛ ma i ka karisa ne b'a fɛ. N'a y'a sɔrɔ i y'a yafule, n'a y'a sɔrɔ i m'a ye ciden ko i ka taa i ka a yira i la hali n'a suturalen de don, a ɲɛdaw, a tɛgɛ faraw, a kunkolo, a sen faraw, a ka fini bɔ ninnu na i k'a lajɛ. O de bɛ kɛ sababu furu bɛ dunmɛ ni ɲɔgɔn cɛ. U bɛ n'i m'o kɛ ni muso i b'a tɛmɛ siraw fɔ, sɛbaw y'o bɛɛ kɛ, i bɛ se k'i sigi yɔrɔ dɔ la k'i jɔ yɔrɔ dɔ la tɛmɛtɔ k'a lajɛ n'a hara hakili t'a la. Bon ni nin kɛra e b'a ɲini a ka waliju de fɔ. Donc ni o ye sira d'i ma, sira bilali ye, don min fɔra sa